Asetu. Ibaro ne be ka sira dɔ de ɲini. N t'a dɔn n bɛna sira in sɔrɔ cogo o cogo. O de ye sira jumɛn ye? Ibaro ne mago bɛ sira de la. Sira min bɛ se ka taa fo Asetu dusukun na. N bɛ se k'i dusukun sɔrɔ cogo min na. I dun ma sira kan o Jɛsu. Kana na nɛgɛ dɛ. Ah oui, i b'a sira kan. Sérieux. Jɛsu i ti jɔn ka nkalon kelen tigɛ yan. Ne dusu ye kanu turu. I tɛ ka nɛgɛ kɔni. Non, n tɛ yɛlɛ. Jɛsu i b'a dɔn i ye cɛ ɲɛnamaba de ye. I bɛ se muso nɛgɛ na, i bɛ mɔgɔ respecter. Non. C'est bon, ça ma chérie, c'est bon. I b'a dɔn c'est normal. E ɲɔgɔn muso sugu ani bɛrɛbɛrɛ ni nɛgɛ de ka kan. I ni ne to ɲɔgɔn nɔfɛ n b'a dɔn k'a fɔ an ka fɛn bɛɛ bɛ se ka sigi sen kan. Inch'Allah. Mais ne bɛ sira yɔrɔnin dɔɔnin ɲɛ quoi. O yɔrɔ jumɛn? Abdoulaye ka côté. Munna? Boro, ne bɛ fɛ k'a fɔ Abdoulaye ɲɛna. Mais ne bɛ siran turu. Ma chérie, ni kɔrɔkɛ ka côté de don kana na siran o ɲɛ. Ne b'a dɔn Abdoulaye ye mɔgɔ lafaamuyalen ye. Kuma dɔ la a ka kow ka gɛlɛn mais ni kumana a fɛ a b'a fɔ. Bien sûr que Abdoulaye ye mɔgɔ lafaamuyalen. Yɔrɔ ne delila k'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko furu tɛ se ka tɛmɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ. Ne tila ka na nin kuma fɔ a ɲɛna tuguni. Est-ce que a tɛna ni fɛn dɔ ye? Non, fosi. O bɔ i kunna pewu. Yɔrɔ ni Ala ye ko o ko latigɛ fosi tɛ se k'o bali quoi. Ɲɛnamaya ko ye sababu de. O ye tiɲɛ. Abdoulaye b'a faamu n'Ala sɔnna. Ok. I kɛ to i y'a faamu. En tout cas. Bonne journée. Yɔrɔ. Agora, vamos lá. E mais nada. Ah? Foni ya fara ne Mariam mami. Kaya fi ma o mamme. Ya kili ba lo don la en kuma laban min yan. Mu ba ko la. Fone tiri bolo ta sa. Awa angili wala. Ne bolo de kun na kɛ n yɛrɛ kala ye. Ja kuma fɛn o fɛn fɔ ne ɲɛna nin bɛɛ de ye tiɲɛ. Mais a yɔrɔ la ne m'a bila n kunna k'a fɔ e bɛ ka kuma min fɔ ne ɲɛna. Sisan ne y'a dɔn k'e bɛ ka tiɲɛ de fɔ ne ɲɛna. Ne de ma fan yɛrɛ la k'an yɛrɛ kɛ muso kun ye ka taa n sigi mugu kɔrɔ. A tɛ se ka ɲɛfɔ ka t'o kuma fɔ mugu ye. I b'a kalama a furuko bɛɛ de tun bɛ na dabila nin sen fɛ. K'a bɛɛ dabila? N teri ni n tigɛ tɛ. Ne ye mun f'e ɲɛna? Mais don min na ne bɛ nin kuma fɛ e ma ne kɛ i n'a fɔ i jugu de ye ne ya. A dɔ e tun bɛ ɲini ka na ne bugɔ. I b'a dɔn ni ne ma e bila sira ɲuman kan bilayi ne tɛ sira jugu don e kɔrɔ. E ni ne ka teriya in a kɛra i n'a fɔ balimaya de. Fɛn min e y'i ja walayi bilayi e ɲɔgɔnna baden de bɛ yen olu bɛ ka furu ɲini u tɛ ka furu sɔrɔ. Ne yɛrɛ b'o mɔgɔw la.
Tono. Ama Musa baste dugu wono mo barawro mo do baste kon alhamdulillah amba Mina sawana. Musa nere makudo ku bela o eni ne kelen kofe ka kuma daraka musoko ina afo bi ama kibara afo ifone adun yela to goli Chen la yang bega ku nyen ngala ku chen ma fu de nya soro folo ratu ama kuma ife basi fo itala iko mi nenin ter doy kalange ñogo fe dim seniala o demso dobi o koroba alendo wa mo nyarmamba ladamu yere di bala na ko ni ku danane ma nek beto nyinin terike fe ko dama okay problem fu itala na est-ce que ikunta to nga kuma dara fe folo me réponse dim basi tala nga akana na maluya ka foko ne kama ko abi duala de aba yere hakilina lame na ya sura ko ka dai ama nyini ka dama ni ko manda e fana aba nyefo nan kanga dore yini to ko mina amo nyini ka ko te mo sirafe ite jonga kuma helen fia furute kleyelen ko ere furiye barabara de ni o soro kana klenga kula togo sila ikangi agili sigire ya famia ne ni bere fam ja ni ko make pote do ko ni basani ku matke ka te dige da yoro do o kera ne tani ni ku make ne la ne ku te na ko fam yo meni kele ni hakilina do dine ere ma ni ala sona ma ko ni fili nyon were tina ndi soro abo ikon mi afore na selo no idusugu ma otugo yala parce que ega ko mi kon sera oke o kon me jani iki gela togo sugu bela tiga furula iki sigiga furula me mu fie na oroye mo ko bi ga furu ni olu ti asoro e on na masumalen soro e tete sigiga furula ma fisaima wallahi ne ka ni kuma ne a bejoro de bi ne o fosa ni ko kuma ke kote do ni kuma ke ne la e fon fe fone na ne kunte na chi famya meni kele ne re hakina kura soro nte dim sene bleo ikumi ni to ida mala ko la bi la ikumi tie ki fa kala eni mo gam me nyo fe amena sanduru ko ama furu ko fe nyana ita do nga foko bi ki jate minere furu te klevele ko ire eni mo gam me nyo fe sanduru o te ga furu ko fiena chenyele sa ikanga do nga foko bi ki jate minere ni kuma ine ni bana ka ba ko ne be ede fosa ini cheiga hakli mana lawa parce que teni mai nyogon ka dogo teru la bide ma fo nyogo te me nyogon ka dogo mi fo ka sigi tuguni ki fo ini cheini baraji iga hakli mayala o te fo lukumo kana ne fo yere tilawa ne ni munge enne bere kelewa chenu ko boy kunasa ibla pela be tonton ne akilla ede an la mo debi an fitini donc kon lala e kon tena seka juguman foshita kibo ke gan segere ni nyumante donc kon lala ne ba don pré darati na ba san demsenu ka ko amanogo de ibe ko do damene ni nyumai nga juguma metabwala nyefe katake laini do yere ka laini temi o kama akon kadine alsa ini daraka kuma ko be kala ma mene mu ho yorone do ne kon ba don pré ni ki bolonye shi femuma ibita soro wo nyumani don o kama darate na napa ngama nyinga na emu nkoni dali mala katiba una tawota nin kon kadine kusebe ini daraka sigi aka kuma
k'a d'a kan e ni Dara bɛ ɲɔgɔn faamu ni aw bɛnna min kan n'aw nan'o fɔ ne ye ne b'aw kɔ a kan ka kɛ cogo min na an b'a kɛ ten i y'a faamu ami an ba baasi t'a la n'a kɛra cogo min na a b'a fɔ n ye Voilà. N'aw bila mission min na a mission a y'a kan ye a kana na fɔ a bɛ foyi kɛ tuguni munna ne de y'aw bila mission na ni y'aw wele k'a fɔ a ɲɛna ko a k'a kan ye aw kana n'a ɲɛɲini ko a b'o ɲɛdɔn. Mais ko ma dimi sinon bɛ place ya bɛ su na de ma anw bɛ taa yɔrɔ an b'a ko bɛɛ ban ni ne dimina o tɛ kɛ tan aw yɛrɛ kan ka maloya mission tile joli joli aw cɛbakɔrɔ 2 n bɛ kelen fɔ aw ɲɛna bi ta kɔfɛ ni ne aw bila mission na n'a mission n'a échoué la a bɛ n'a dɔn ko ne ye mɔgɔ min ye aw tɛ se ka sara k'aw bila baara la k'aw ka dɛsɛ k'o ɲɛna a kulo bɛ na a ye sumiba to yen ni ci wɛrɛw bɛ yen m'aw wele m'aw bila o la c'est compris? ok primaire à plus. Oui, allô? Oh, tiens mon gars. Ça va? Ah. Ayi ne ko ngi ga minan di cɛ ne ma kana la quoi an ka cɛ an bɛ minan di mu ma ka kɔrɔ awɔ ok problème foyi t'a la donc n'a kɛra cogo min na dɔrɔn i bɛ a fɛngɛ donc k'an bɛn ha ah non tu fais un bon ouais eh Dara ça va baasi t'i la kɔni alhamdulilah ne yɛrɛ kun kan ka kuma dɔ f'i ye a gɛlɛyara dɔɔni dɛ cogo di tan to e yɛrɛ b'a kalama an ye ɲɛɲininiw kɛ an y'an sen don k'an bolo don donc an ma kibaruya foyi don a la tɛmɛ Sidiki bɔra ka kuma ne fɛ donc ne y'a yira a la n ko an ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ ne a ko ne ma ko ale ye dɔ sɔrɔ donc ko n'an bɛ se ka o fɛngɛ ne ko n ko n bɛ kuma e fɛ fɔlɔ donc n'a ko kɛra cogo min na e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ni ma se kuma caman na tuguni ne y'a fɔ a ye n'a y'a bila yɔrɔ min na ne b'aw bɔ Dara kana na maloya tɛmɛ Sidiki y'a fɔ n ye ka gɛlɛya n'a ma k'i fɛla ko ye maloya t'a la i b'a ɲɛfɔ donc an kana na don ko wɛrɛw da fɛ tuguni Musa sɛba tɛ fɛn jugu wuli ko a k'a den kɔrɔ n'a ma yɛrɛ nati k'a ɲɛsin ne ma aw kɔni tɛna juguman nati ka se ne ma o n'o de fɔ n'a y'a bila yɔrɔ min na ne b'aw kɔ a fɔ tɔnɔ Sidiki ko ne sɔnna o n'a ta bɛn muso ko t'o fɛn ye dɛ fɛn min don furu ko de don i dun b'a kalama k'a fɔ ko furu in ye badabada de tile kelen ko tɛ donc o bɛ ko mun na n'a ma k'i fɛla ko i dɔrɔn a to a fɔ n ye m'a fɔ tɔnɔ Sidiki ye a bɛ dɔ wɛrɛ ɲini ou bien i yɛrɛ bɛ dɔ ɲini i yɛrɛ ka choix mana kɛ min ye cɛ nɔ nin sugu jɛni ko in yɛrɛ kɔni o donna sugu mura jenina o kɔfɛ kutala sugu fana jenina sura fana ka cɛ suguba ni kayi sugu fana jenina tuguni cɛ nɔ n'a ma solution ɲini nan tɛ ko kɛcogo ye dɛ ne kɔni t'a dɔn wa installation de kɛcogo man ɲi wa ou bien dɔ de bɛ k'i bɛlɛn ka taa mɔgɔw ka tasuma minɛ mɔgɔw ka yɔrɔ la nin ko in kan ka ɲɛɲini jinɛma jɔlen na yɛrɛ de Mugu joueur min kɛra de wala i k'o donna ko in kɔsɔn a y'i ka ko bɛɛ de nege bɔ n na n ka cɛ n bɛ ka na n ka kuma ɲɛf'i ɲɛna
e tigi da ali tigi kuuli ga beninga kuma donc e ba ne ke fatore ya on ga mu fosa ibara ne e ga jena tige ko fu fanshire ni tigi tene la bli voilà ne mun la tugu e mun ta do o to re bon mi ya ka soro ka kulo do da kono ko e ne be tane ga wori e ne ba no ga wati jume wati no e kuma confirmer mi la na ne ro kuma genga do ida ma confirmer de ma confirmer wa ba kala ma kabini bite ngonte tani ni wori ina no la si ya kuma do no nyongo ko mitano ma fore wanti tana ifana jo ne na mi fiana ni ko ngera ga ban ni kelini iben tan alabi est-ce que va femme parce que maintenant na ta kuma wora fori fo mi la na bli ni de mi esa iborike akana se fe ko worgo kuma de wayi sigale na so ne bitan ni wanti tani ibnai akana se fe ko worgo kuma ere mo fa na ge no kontina to fa na bli ni ndalo ala tuna ala kan fa ne be ga tabaga ni nga woro lawo e bino isi wo kuma confirmer awa oh bi e bino jone ma ko a kenta do da bota ne gele nga woro tabaga so ba imam ko soro folo parce que ba don pere ko ne tatote du gono mo ko do na fe ma ko ngoke nya fi na me na wonti na nke ntina ke ko oho yoro ne al ete molia al se ko ne ete molia kama la jume na sa itoro ba to isigile no ete tanere ete molia ntmala ni ne ko iri wallahi bile ipmene so rega ko nyama e ma fo ko ne ko ile wa ete no wa elle tikili au contraire ne ke ga woro mine katana emira nfide ore mala ko ene bolo ko mala la ko ene awo ne akilla wa solution de donc angana na tan kundo ni ka fo kibina maloya anga tan kundo ngoro ka tla kana ke fewre an bulu ore kama ya gela ma ana joro la sa ana daga miro la ni afia na darom na ni wa ka fo ko muso do be ne ma ko ne ba ko nten pe mo sanja ok semaine nga check un numéro de Richima. Ah voilà, c'est bon. Voilà, on y a famille. Mais problème ta là ni yera côté. Ah, ne be confirmation dama. Ngo ison. O bena kanu me feke yinga. Information fui masro Fatim kan. Hey. Dara. Ngani ko inquietante. Le ko ni bolo. Neni ko ibali ni. Nga comme ala fene ba sa ko ala donc ni ala ko to bla rom na ami to ala ko ngan bela ko ne buka mina ni wallahi jema dogo do ne muso fula ka tutu ngona ne amere ga aish ni kuma bla am bela mun ka bana kana na fo kibina ko fu de la buli atuni nte mangafe nete mangafe iklobina voilà donc ne betanga chila ore kundo ne confirmation di tola sirigima na kara to na mek mano fe voilà kamer je fui ma de mu so je ka bali ka du plat into ne kon te do re ko wa la fi da ne se ka to sala ani musa di da ji fa ti se na di mona ne ma fa ti ngeshu wa la fi da ji ka tu ne to faut vraiment demander quand toi il y a million tarata quand les gagnent mon dé fait mais tarata la fois à vous n'am so quoi teso albu chen nga tira manan mare o yo tira am fode o dorane man nyonche o dorane o de man nyonche donc bile sira bina fogo tira dorane inni nyonche o dorane ruge no te jume rebe e ga woro ko e balmo kan wo ko nyana bo walma ite gonsa ha e mena ka kuma fiena re wala ni bi ta lan shin tala iki jonga kuma gelin fiena ni teriya jara akadi ni balma ay amandina wa madel ga jana e fana o kuma de boda ko tera manaja ka be jan balma o madel ga kere o madel ga ke kibili joga afo mira na ko ko ma fiena re ho ma fi nego o dona ne numéro ta jino ina ni ga temi la anga temi iga wuli ga ta voilà bon kan na idi suma ngwane woro ko mira na kula est ce que na kuma fam anga numéro bi bulu a woleke iga fayi tan wuri d'ailleurs que ça soit la première et la dernière fois ndaga na donu mana ko nabline Allah soro iga tan ne ga wuro bi
kana kuma fɔ ɲɛna bilen i bɛ mun fɔ sisan i bɛ t'o fɔ min yɛrɛ de ɲɛna ne da foyi de t'a la bilen est-ce que i bɛ ka kuma faamu wa i bɛ ka i teri dɛsɛ kɔni de sisan mugu ya teriya t'a teriya la dɛ n t'a teriya la bi n t'a teriya la sini i b'a dɔn ni ko yɛrɛ t'i bolo hali ka wuli ka taa ni fɛn t'i bolo k'a fɔ hali ka wuli ka taa an sera foyi nɔ i bɛ n'i sigi siɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la mɔgɔ da la mun b'an sera foyi an tɛmɛn'o bɛɛ kan olu tɔ tɛ woroko ye bilen mun mana kɛ nin ko la e bɛ tila ka ɲɛfɔ ne ɲɛna i b'a dɔn i ka kuma caman nege tɛ ne la e ka kuma caman nege tɛ ne la i bɛ ka fɛn fɛn kɛ sa nege foyi de tɛ na n'i bɛ se ka wuli ka taa ka bɔ yan fo ni n ta ka lawuli dɛ sɔni mugu ne su de bɛ wuli ka bɔ yan ɔ i sigi an bɛ te min i bɛ taa ni te min na ka ban i bɛ taa kuwa Aisha. Nam. Aisha. Nam papa. Aisha. Wai kanya joli. Hakili la wesa wae. Ifilla. Muso bere nani. Ne kanya nani ne fiye. Ne ni koroge kumara. I kɔrɔkɛ kama a gasi kama n b'i mago to nka ka daminɛ bi la fo ka taa fɔ min kɛra n tɛ fɛ i k'i da don an ka du kunkan o fosi de la n t'a dɔn n'i bɛ ka n faamu n'i b'i ka furu fɛ n bɛ segin a kan n'i b'i ka furu fɛ n tɛ fɛ i k'i da don an ka du kunkan o foyi la i tulo bɛ n na n bɛ se ka yafa i ma o condition dɔrɔn de la. N'i ka kuma mɛn ni yafara ma o diyara n ye kosɛbɛ k'a daminɛ bi la fo ka taa fɔ min kɛra ne tɛ n da don ko la du in kɔnɔ yan min ma sara ni Aisha la nka ne ma ko in dabɔ juguman kama. E b'a fɛ ka mun de fɔ? Foyi. Ne y'a dabɔ ɲuman dɔrɔn de kama genre ne t'a dɔn k'a fɔ k'a tun bɛna wololi nin la quoi nka n'i yafara ma o diyara n ye kosɛbɛ. A mana k'a sugu ye sugu ye ɲuman fara juguman kan ne hakili la e bɛ dɔ de ka mara kɔnɔ yan i bɛ ne ka mara de kɔnɔ e man kan tɛ ka ko fosi de kɛ du in kɔnɔ yan k'a sɔrɔ i m'i sara ne la o kɛra ɲuman ye o kɛra juguman ye e kan k'i sara ne la de. N t'a dɔn n'i bɛ ka n ka kuma ninnu faamu. N bɛ k'i ka kuma faamuya. Wa n tɛ bɔ n kan kan ka daminɛ bi la fo ka taa fɔ mun kɛra n tɛ fɛ k'i da yan n ka ko foyi la i b'a to ni mun sarali la i bɛ se k'i da don o la. N'i ka kuma mɛn nin diyara n ye kosɛbɛ. I bɛ se ka wuli ka t'i ka ci la. N'i ko ten ne kɔni ma dɔn nin t'i cogoya ye nka n b'a dɔn i yafalen kɔ n ma i kan k'i nisɔndiya n kɔrɔ fɛnɛ. Ci tɛ la. Papa e fɛnɛ sa e ma fɔ e yafara ni ma ka ban ne kɔrɔkɛ kama nka i fɛnɛ k'i ɲɛda bɔ tantɔ sa ni man di ne ye sa e yɛrɛ b'a dɔn k'e ma ne dege nin na. Ok c'est bon n yafara wuli ka t'i ka ci la. N diyara n kosɛbɛ. Mami! Mami! Mami kɛra? N bɛ yen nɔ. Mami, nin y'a tile joli b'a la k'i ɲini. Ne fɛ ka kuma fɛ i bannen don k'an lamɛn. O tuma mun de bɛ yen nɔ? Hey, n tɛ kalabanciya la dɛ. Mun bɛ e t'a dɔn? Ne m'a f'e ɲɛna mun bɛ ne cɛ nin y'a bɛɛ bannen na. O tuma mun de bɛ yen nɔ? N'a bɛ yen nɔ n b'i ɲininka. Mun bɛ ne b'a kalama ne bɛ ɲininka. Hey,
Iga ko kun ta gabo nga ya na. Ne akila ne afe na songolom bilare. Ni o black mamna. Inne am jiga nyogon tikela. Donc bonne ni gatem. Mami. Mami. Ni ne afamya. E bala ka boli boli yan jogo ni kama. Mais no rido. Ne ben dalagan dima. Min jogolen bɛɛ lajɛlen dabila ka d'a kan ne bɛ fɛ k'i furu k'i kɛ n furumuso de ye. E bɛna se ka ne furu k'i to tantɔ na ha ok n y'a mɛn. Mami mami a ma ban dɛ an bɛ ɲɔgɔn na fo fili ka fɔ n yɛrɛ bɔ.